Zimbabwe jamana la, kɔlɔsilikɛla minnu taara jamana ka kalafili la, i y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ani wasadenw ka kalafili a bɛɛ jɛ fanga sariyaw labato. Ni laseli kɛra jumadon, farafinna woroduguyanfan olu ka tɔnba ni a bɛ wele ko SADC, ale ka kɔlɔsili la, u y'a jira k'a fɔ ko kalata fan dɔw ale bɛ dankari Zimbabwe jamana yɛrɛ ka sigikan na, ni o constitution ye, kalata sariya ani mun ye u ka farafinna woroduguyanfan jamana olu yɛrɛ ka sariyaw kan. Nevers Mumba, ale ye nin laseli kɛ ni kunnafonidilaw ka baro dɔ la. Yɛrɛ kofɔ wagati, fanga sinamatɔnw ka yɛrɛ dalajɛrɛ olu tun balilen don polisiw ani jamana fɛ, kɔlɔsilikɛlaw ka kuma la, ani kalatala caman olu kɔni u bagabagara u ka kuma la. Mun ye kalafili yɔrɔw fana ye, caman datugura arabadon wulafɛla fɛ. O datugulen dɔ tilala ka fara ka tuguni alamisadon, wagati min na ni a yirala k'a fɔ ko mun ye kalataminɛnw ni olu tun tɛ a yɔrɔ caman na Harare jamana faba kɔnɔna la. Fanga sinamatɔn y'a yira k'a fɔ ko nanbara ani dibidibi o kɛra a koɲa la. Ni kalata in a bɛ ZANU PF ni ale bɛ fanga la kabi Zimbabwe y'a ka indépendance sɔrɔ san 1980, ani jamana ka fanga sinamatɔn ni o ye Coalition des citoyens pour le changement, ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Nelson Chamisa bolo, ni ale ye sariyamɔgɔ ye, pasteur don, san 45. O kɔfɛ, u ko kalata kɔni kɛra basigi kɔnɔna la, kɔlɔsilikɛlaw ka kuma la.